Les données mobiles étant désactivées, vous devrez d'abord activer le Wi-Fi et vous connecter à un réseau. Ok. Salam alaikum an balma malien on b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sila juri chercheur. An m'a ɲini aw fɛ a ka video in a ka a partager a ka cœur bila a ka envoyer. Halisa an bɛ jugu sɔn pɛrɛn quoi caman tɛ sunɔgɔ bi quoi. C'est-à-dire faso binnen kun bɛ mɔgɔ o mɔgɔ kɔnɔ n'u dusukun kun ye ko faso ka bin. C'est-à-dire u caman sɔn bɛ jugu kɔnɔ quoi. Donc an bɛna an da don an ka sujet la sisan an ye nouvelle sɔrɔ ko Sadio Kamara k'a bɛ Moscou an bɛ wagati min na an bɛna an da don a kuma la. O tɛmɛlen kɔ Barkani y'i ka minɛn cɛ fɛn fila ye ɲɔgɔn coïncide an bɛna ale. Donc malidenw b'a ɲini aw fɛ a ka partager an ka foli belebele bɛ Cheikh Tiami Aidara dankɔrɔba ala y'a sɔn kabako fura la fura min n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi rɛndimi kɔdimi prostate a ka ca. A ka numéro ye 78 78 03 03 o tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele fɔ Cheikh Lassana Kanɛ a bɛ ka min kɛ Mali ye a ye min kɛ Mali ye kabiri IBK ka tagali ka se bi ma Lassana Kanɛ folen don halisa k'a ka continuer dɔw la. O n'a ɲɔgɔnna caman Buye Aidara ka foli bɛ yan Ousmane Sherif Madani Aidara ka se Sophie Bilal ninnu ma ninnu bɛɛ bɛ dugawu min na a n'a karamɔgɔ bɛɛ a karamɔgɔw ka ca. Ka Mali karamɔgɔ n'a dɔnnibaga bɛɛ fo ka Segu karamɔgɔ n'a dɔnnibagaw fo autorité morale Segu a fana a ka foli bɛ yan nin yɔrɔ la. K'an kɔrɔkɛ Segu Tunkara le politologue a ka foli belebele bɛ a bɛ faso jɔ min na ka se Damangile Bubu Mabel ninnu Aja Dramé Chiko u bɛɛ ka ca Bala Ira ninnu Chakmar Keita u bɛɛ ka foli bɛ yan. Donc m'a ɲini aw fɛ rapidement. Voilà. Rapidement, an tɛna nin kibaruya jɛyan. Donc m'a ɲini aw fɛ a y'a partager parce que wallahi dɔw sɔn bɛ cu u kɔnɔ. An ma don an ka nouvelle kɔnɔ fɔlɔ parce que tellement que fanga in an bɛ ka min demander fanga in bɛ ka taa o taga sira fɛ. Tellement que u bɛ ka namasa siraw fili. U bɛ fɛ fanga ka tɛrɛntɛrɛ fanga tɛ ka tɛrɛntɛrɛ. A tɔ nana kɛ fo premier ministre o taara k'a b'a reposer Choguel taara k'a b'a reposer u taara manamanakan sugu bɛɛ fɔ ko crise cardiaque dɔw taara kuma sugu bɛɛ fɔ dɔw yɛrɛ ka ala deli ye est-ce que y'a faamu a kana bɔ nin bana la mais ala de ta ye nin ye anw b'a fɔ ko bɛɛ bɛ laban ala tari la. Dieu merci Choguel il va bien mais an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka kɛnɛya caman ka o di an fa n'an ka cɛkɔrɔba ma n'o ye Choguel ani anw yɛrɛ. Dieu merci ni ala sɔnna a tɛna mɛn il va reprendre son travail. Mais fasoden jugu minnu hakili la k'a bɛna kɛ min ye a ko bɛ ala de bolo dɛ ko bɛ laban ala ta de la est-ce que y'a faamu. Dieu merci Choguel bɛ anw kɔrɔ a kɛnɛma bɛ anw kɔrɔ Choguel bɛ anw kɔrɔ a bɛna ala ka baara daminɛ donc ko bɛ laban ala ta de la. Donc c'est-à-dire an bɛ dugawu kɛ halisa masa ala a ka caman fara est-ce que y'a faamu Choguel ka kɛnɛya kan a ka baara daminɛ ni ala sɔnna malidenw bɛna a ye baara la semaine in kɔnɔna la. A b'a kalama k'a fɔ koba de kɛra bi an ma fɛn dɔ jateminɛ bi Faransi ka soldat laban o y'a ka minɛn cɛ ka taa a y'a ka minɛn cɛ mun de kɛra an ka ministre des affaires an ka ministre de la défense Sadio Kamara k'a bɛ Moscou an y'o nouvelle sɔrɔ a y'a jateminɛ ni événement fila nin tɛ coïncidence gansan yɛrɛ n'i ye nin analyser ka yan mɔgɔ bɛ politique dɔn i bɛ géopolitique dɔn ni événement fila tɛ événement gansan ye n'i y'a ta k'a lajɛ accord de défense de tun bɛ Mali ni Faransi cɛ accord de défense a kun tɔ ye kalo 6 de o kalo 6 warakara o kalo 6 banna accord foyi tɛ yen tuguni Mali ni Faransi cɛ accord kisɛ kelen
ate Mali ni France lié accord de défense Mali ni France tchè a bana pep accord de défense te Mali ni France tchè tuguni donc bila côté na klibala on me ka demander ngo risika na ka bazu sigi en fait ya risika na ka bazu implanté ya al sa mo be risika armement chamana o ka chede nga changa jamana kono anga autorité o ya lamere aya mais pas plus tard il y a quelques jours Assimi Goïta ani Poutine o kumana tête en tête là na wa klibala ne de la ka demander e mo munu mensui ngo Assimi yera ka déplacement do ke Russie ou bien ka premier ministre Chikata Poutine fait ou bien Assimi yera kay déplacer kata Poutine fait wono keranga njigi be fen chama nga be soro ame bomin kala mangarme man no nalendro o dugu seje ou bien o dongeli Assimi Poutine ou téléphone bo o kumana anu Poutine o kumana o ben yogon fo baran yogon ya collaboration nyana ma ba mi mega ke Mali aleni Russie tchela la ou ben yogon fo yogon félicito la kwal sa obna do faraka davantage. Bon, abado ka fo accorder Mali kun keleme ki ga défense kun kalfa français la. Peut-être absega ke alni fendo me ankono an sega ke parce que an sterile no kan lié français la. Tangi an ma baraju ne tege ka boani français tche a kobe kola madala no kun na sega kere kobe kola o kun na sega ke. Donc sans baraju ne tegera Lion liesra sira kumbe ani français tche e sara sekunda nyogon deme kunda keleke minan kunda eski ya fomu ni bingera Mali kanga Mali lakana o accord be borotora o accord be bana o solla laban solla fembe kumo o cadre la o yu kam minan che o ka kosono ka kasa o ya chekata Niger donc o gregere minata bi Niger au même moment Mali ni Russie ka coopération tobe ka intensifier dore be ka faraka pour la première fois Assimi Poutine kumana. Pour la première fois, le ministre Sergei Lavrov, russe ministre des Affaires étrangères, a attendu l'Indo Mali là, a connu l'Indo Mali là, angonama wakati mais a connu l'Indo Mali là, a kangana visite ke Mali là, au benake ça va être une première. Abe wakati jambo, iba e kafo au famana kake. Russe ka ministre des Affaires étrangères ka tourné era ka dogon Afrique konala. Bon na fora, ay kuna fondo soro. Ko be songa tourner do ke kana Mali la amba fo bravo ni mba ira ko Mali autorité de ka farin ni mba ira ko Mali diplomatie e barake ni mba ira ko Mali tagafan dona ni mba ira ko Mali ka position clarifier ama sari ante fanfla la tourner ni ngoro e aya ira kanu Russie de do ambe barake ni Russie ka tagabolo de tubabu nana kube Russie konane Nations Unies na Mali tega korota kama jena on votera contre pays africain onu banga voter do yeremne donc votera Russie contre la mais Mali ko qualité voter Russie contre la coupe ka minke Russie la katipe Mali votera contre est-ce que vous voyez donc oye la ma bade Mali diplomatie là oye la ma bade Mali tabolo là o ba ira ka fo Mali be ka linde conduite dota ameka allié derrière la Russie en me go de demander transition qu'on a là c'est-à-dire Morbo Keita Gatana, on me non allié de la ante Rusuko, ante Américain go, mais Cléo Yelemana. Antora opposition na ou faire la ma ou digana. C'est ça Cléo Yelemana, ayant position ta, ayant allié derrière la Russie, ko be bois là, on assume, ame Russie de ko bien, Russie de Bebarake. Assimini, Poutine mekakma. Sadio Kamara actuellement, ka segena kata Russie, bebo au korodo. Au moment où Sadio Kamara be kata Russie, esi ya famu munekera, le dernier soldat français a quitté le Mali. Le dernier soldat français a quitté le sol malien. Oh, antaro mi menake me beba donc a fort. Obesaka espoir mi entretenir Mali du Sukuna. Parce que accord de défense suku dobe Mali ni réussite kunteseka ake. Tangue ka français kunto anga joya kono. Tangue ni français mi ka menan chekata. Parce que Mali a ni français ka accord rompu. Mais a fora kon accord rompura. Continuez beke ka bara keni accord e fo kalo woro sera français ka minan beche donc accord fo ete Mali aleni français chebi donc na Mali jabi accord de défense na andi amse ka keni Russie na andi amse ka accord de défense keni Chine na andi amse ka accord de défense keni iranien na andi amse ka accord de défense ke ani Algérie là donc bi actuellement le Mali est libre de signer un accord de défense
avec qui il le souhaite. Bi, na Mali tia. Accord de défense mana ani jamana o jamana tia bi. Ano jamana be accord de défense. Accord de défense o kore mune. O kore koni magara Mali la. Imani tuku ka Mali attaqué. Un exemple de ça, ni Mali ni Russie accord de défense signé. Au corps qu'on y est Mali attaqué, c'est comme y est Russie de attaquer. Ni Russie attaqué, c'est comme y est Mali attaqué. Accord de défense au de imana maga jamana dola, automatiquement y accord signé ni jamana minche, o jamana obe e wuli ka edeme abaka keleke che obla ka bolo ka ngani ideme abaka keleke mina obla kana ideme abi deme nafolo la abi deme musaga la deme qualité sugu be pour que il se kele gagne bila côté on mena ko demander parce que France pour la tari c'est Niger avec Côte d'Ivoire chou pour que Mali attaquer avec Niger chou pour que Mali attaquer on pour que essayer ka okume parce que jamana keleunteo avec fait jamana ou de farayon nga Mali attaquer. Oh, il faut que Mali feneka ali minga giri. Mali ka ali ni siramega ali mie. Mali ki sema yiri la yiri mi nati bi. O yiri ba do Russie, o yiri ba do seka ke Chine, o yiri ba do seka ke Iran. Donc bi actuellement na Mali dia bi. Akera Russie, akera Iran, akera Chine, ani nunum peb seka accord de défense sien ani yoronchela la. Donc, ni dombaye, ni kobelebele, ni koro de ça maintenant, est-ce qu'il y a famou, adieu le terrorisme. Maintenant, adieu les rébellions inventées, manipulées par la France, manipulées par l'Occident. Akachala fait ni o chaman bané. Est-ce qu'il y a famou. Donc, ama bisiki, Sadio Kamara, tagara taku mina yurisi, ala ka nyabolo. Angon me conseil mindi, actuellement, on veut accord de défense là en Russie. On veut accord de défense là. On veut voir installer des bases russes au Mali. A pour ça, le camarade. Quand on Russie a base de fait, tiens, on Russie a minanda mare. Comme quand on Russie a base la Thessalite. Quand on Russie a base la Tessite. On Russie a base Kelena Gao. A une force de camarade. A quand il lasse Russouma. A quand il lasse Souma. Est-ce que vous voyez? Donc, Malidon, amega laine munu laini bila kote, amega fon fen demande bila kote, ni alama jange, ni ala faralanga a lainum bebe na sabati. Mais mi on est nouvelle doumaye, c'est que, est-ce qu'il y a famou, accord faut étane français. Donc maintenant, faut étane empêcher bi, faut étane Mali empêcher bi, aka accord de défense kanu Russie, faut étane. A tobe dépensa en autorité en volonté politique faut empêcher bi am se accorder défense sien avec la Russie les mains libres parce qu'ambora francika jona juru kono ambora francika accord de défense kolongono accord de défense mi ba to ke kana avion yinina e kana avion sa ko français be ga sangolo la kana koni mo be san femina na ko français bo dima ki kana avion sa oui Afrique armée betien ka Afrique dugu halaki no système ne alors que odun de Russie utala ni accord de défense bini Russie non seulement ni bingeri ka obi deme o follow de deux ou ben marama fin fere ima ka marama fin di ima Russie te fait aka fo kon ale jamana deme ko jamana bina Russie te fait aka fo Russie te fait o ka main à clola est-ce que vous voyez wa avantage dobe ni Mali accord de défense siani Russie ti avantage ye mu etuguni ni Russie be ka soldat blakana kanu ka base installée. La Russie va amener des boucliers anti-missiles. On est SAM S400 maintenant. Est-ce qu'il y a femme SAM S500 on est obena. On est S300 maintenant. Est-ce qu'il y a femme Russie Sukhoi Bade maintenant. Est-ce qu'il y a femme on est Sukhoi 29 ou bena. On est SU35 ou bena. Non seulement ou bena pour que ou non obena pour que coup demain ou bara mina. Mais aussi on a bena tourner kuka soldat ou kuka vie protégée kuka vie sécurisée. Donc nous nous au mena on a a minon bebe bla Mali ka disposition là ou be baraka al ni resultat do mais ou be baraka ni Mali ku ka bara mi nga o bara de ke déjà armement mi me ambulo ko fra Russie fana bena ka base sigitola ade armement mi fana bena ko faroka dugute se Mali la Afrique tukuni dugute se ana Afrique tukuni voyez au cours de ça anga pétrole bol la fiala
Anganga pétrole bon, anganga sanu bon noyala, anganga lithium bon noyala, anganga jama bon noyala, okura anganga uranium bon, anganga dugujukoro nafolo bon noyala, kasoro kelema wuli anka, kasoro esiya famu, shiako kelema wuli, kasoro mangere dama bla yogona uma guerre civile wuli, uma rebellion do shuka, rebellion do nyaga, kana obla ana kanga jamana déstabiliser. Walido amena lafia sorode, anga da transition ina, anga tuko. Autorité de la transition, anga doula, anga tuko. Mais me conseil min douma dron. Conseil min me douma dron. Autorité de la transition, ou ka continuer ni changement. Mogo munu ye changement demandé, ou ka laje uno lu ka barake. Fanga koro mogo nunu. Ou kana foku bu glo lu lare. Dugutigi koroti dugu nyalen fe, mais segi akan. Les acteurs du changement, ou kana ou fliko, akera mouvement fait. Fanga ou gere ou la anou ka barake, ou rebe révolution to sinsi. Il y a la révolution, il y a la sauvegarde de l'esprit de la révolution. Mali la révolution, mais comment sauvegarder l'esprit de la révolution? Obse ka sauvegarder chogo jumena, cercle mounou ye révolution ke, mounou nga akilna ekele, mounou nga panafricanisme kanu nga bo, mounou bana franciga mbara tagaboloma. Il faut que l'État qui entoure ni olude pour que kabara ento dafa. Non ma ke ansulama tama ani système impérialiste dobe anga bo odu kono. C'est fako il est tangabla. Algérie flé Algérie bega baraka na yere ka monede. Il faut que anga bo sefala. Sinon toujours au courant mega continuer ka France balo ka France nourri. Tant que ni sefa la France peut espérer un jour revenir au Mali. Anga kanko taka do bala. Anga taka do bala. Essayer famu pour qu'anga tuabu ka kambla. En même temps, on a une option. Na yanga autorité au dia à l'extérieur. Na uja, oubekuma russicana, oubekuma français là, oubekuma chinois là. Autorité au kana français qui tourné langue officielle. Na uja, ou ka langue officielle qui faut langue sabayon. Essayer famu. En attendant, on va sur Bambara, ou beaucoup télé technique là pour que a kalaninga damne, a kaseka écriture ka damne, pour que Bambara kana ni père remplacer. Donc, il y a nos barache, Malib Segi exprimé français, anglais, chinois, et s'il y a famu, ali arabou. Donc, on a une bête, mais on a une exclusivité du français. On a une exclusivité du français. Donc, une nouvelle demande de comme ambolo, quand me boka da, au cloka, balma kena ou denga, marasila, je recherche, salam alaikum.